ko fay paye ha so chedi so muso debi sadi makoroba cikan bre bre ne mbolo kala sayma ha ala bara kayda wala kay maliyen unye ha entrepreneur Yusufu Haidara aywa ko ka la say bela jele kloma ko ma si de kran nega kulo table ata fili nyamana aywa ko na ya soro aywa ki ga dugono ko ma shi kolo mimbe na ya soro nega kulo mba mimbe fe ki kana fili ble ko Yusufu Haidara nana soche ani muso dinya ani maba nka ay bela jele lema nila cikante de ngo fanyina nila cikante de ha Yusufu Haidara nega cikande basiriki de kwani ala cikande ni ko ga la say bela jele kloma ha ala sa ko sako tigala so cheri so muso dinya ani moba aiwa cikan bre mi mbolo nila citere ha ko fayina na jeli danga de ga citere entrepreneur Yusufu Haidara basiriki de aiwa ko ga fo bela jele ko ni ma ba fe maliko ne ya diga kandara ko ne bo aklo mara ha ante jara alhamdulillah aiwa ko ni mami ba fe diga kandara ko ne bo aiwa diga Yusufu Haidara wole ni ba fika gituranda Yusufu Haidara ni ba fika kanbo ko ne bo Yusufu Haidara aiwa tayru ni misali kala aw kana fille Yusufu Haidara be aiwa ni la kote wo boy aiwa aiwa ufana kaw ayla kale layla boli ko ray fere ay Yusufu Haidara wole ha ngay bla jelema mama be ha ki entrepreneur ni ba fe ka mina ngoraw ni ba fe ko fere Yusufu Haidara wole basiriki de koni ha bo kala se fana to bu mun bo to bu jamana na kana baraka malikono ni be segi ika machine koraw ika tanu wede Yusufu Haidara busa shinu ngam bo koka kana baraka malikono ni be segi ika machine koraw kantana de Yusufu Haidara wa bela jesa aiwa Yusufu Haidara ere baningo kai aya ka baningo kani sigi ba ko ala ya jaila aiwa ka fo bela jele Yusufu Haidara ka cirna ka citada ha aiwa Yusufu Haidara ka cigando aiwa Yusufu Haidara ko kwa foye ko kaiwa kale nana de ha ko foye so cheri so muso na citade ha ko foye Yusufu Haidara citede wala andre berdi Yusufu Haidara wala ala cigando yete so mo balule Yusufu Haidara bra nyamma wo so mo balule Yusufu Haidara bra nyamma so mo balule Yusufu Haidara bra nyamma oh so mo balule Yusufu Haidara bra nyamma de wo ko ali salam alaikum wala ibe kuma be aiwa cikan berbe mi mbolo kafiye Yusufu Haidara bari nga ko kay bele aiwa ni ya fe ka ipo itiga fe ki fere afoko Yusufu Haidara ye iya sira wotro koro minande na ne ga frela afoko itiga Yusufu Haidara ni murta aya wole la ka nyefa wo ko di ba kanede ba benga jona chila la sen benga jona chila kale assalamu alaikum fulo wa alaikum salam ala brama kedama aw mina ala sa ko kanyi amen ko rete banaka ko ka bele ojoy Yusufu Haidara bashiriki Haidara denke awo ba ala bra sewa kay maliye yi togodi ba Yusufu Haidara ye mali kone ya awo ay te bara wore la ay meche berber mina iko meche berber do ay tolo oh Yusufu Haidara ya ni mom ya fe ki la gitro da ka sira poli awo ila dugu chama Yusufu Haidara ya sira dala ha ni ya fe ila kanifo na kono ba noko Yusufu Haidara wole ala numero la ay ne da kanifo kono bo ni mom ila kandara bara tien so ila kandara bara fa Yusufu Haidara wole aywa ay wole kandara la kadima mais meche berber no wala meche de euro ay ka million chama million labi kanan fone na la milliard chama de Yusufu Haidara bon ko labi ali to baba to dugula kana ni entreprise kana ka malila utato ulema jikoro Yusufu Haidara ya sana o de ko ni ko ay ka fone euro ko ko ne jeli danga de ko na ko dumale ko nga fo so mobe kiribiti boy pivana ay la président Kuturu Hashim Goita o le a confirmer
président Kunturu ale daga Isufu Haidara confirmé ha ko ngala cika la se ka faso mobe bo ay musola kay fana ko na ay la dabara che ko ay da kura ya franyonga kabla Isufu Haidara na tara ko ga fa tayru fana yi ali musali ba karolo esi kan ga flero ay manga fili kana fili ibe ta pedi Isufu Haidara kiribidi o cika ne mulo da way chana Isufu Haidara anana ambuya ligama Isufu Haidara chia yɛrɛ la kuma tanda ka fay wallahi kiribidi Isufu Haidara mu ɲuman de dɛ kiribidi ne ma fɔ ko Isufu Haidara tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i mu ɲɔdi dɛ ne b'i bila I ka cancel la carré kɔnɔ mun i bolo se n ka porte ma i la porte e ma taa ne ka porte gongo sisan ne bolo se la porte ma e bolo ba saba jɔn bolo sera ma ne de bolo sera ma jɔn de bɛ woloma jani na jɔn de bɛ ka kuma sisan ne tɛ i bakara ma nin de y'a kɛ la ni jɔn bolo ne de bolo la kɛ a tɛ n bolo la n y'a bila ni bi ka molobaliya la kiribiti ni bi ka siritigɛliya la ni bolo sera ne ka porte ma wallahi min b'a la o bɛ bɔ a la Ibra kuma cɛ sisan n bara tiɲɛ dɛ Ibra kuma cɛ awɔ i ɲɔn wɔɔrɔ awɔ i ɲɔn wɔɔrɔ i ba kɛnɛ o kulisi t'i la han i ɲɔn wɔɔrɔ de yarɔ ne ɲɔgɔn fabara I fabara i ka manaka fɔ ye wa i tolo bɛ ka na hali cɛ ba manaka fɔ ye na n t'a kili ci po foyi t'a la a ma se ne cɛ ma kiribiti n kɔrɔ a ma se ne cɛ ma ne bɛ n ta da sɛgɛ bɔ e la a ma se ne cɛ ma ne bɛ n ta da sɛgɛ bɔ mɛ n kɔnɔ a ɲɛ n kɔnɔ kana n ka taa porte kiribiti Isufu Haidara nɔ de tɛ Isufu Haidara nɔ de don Isufu Haidara de y'a kɛ la yafa ma bon pita tɛmɛni ko ni sera ne ka taa la yafa ma wuli ka bɔ yan Imam bi ɲɛ duloki bɔ la i ni ma de kɛnɛ na duloki bɔ hali e ka bɔ sa a ma se ne cɛ ma ne cɛ tɛ na ne yɛrɛ de bɛ n ka da sɛgɛ bɔ I teliya duloki de min I la bi fɔlɔ i ka duloki de ka kɛla i m'a bolo da yɛrɛ duloki de ka kɛla kiribiti e bɛ se ne ka so ma kiribiti Kanibe. Kiribiti. Isufu Haidara nɔ de wa bɔ da la I teliya ne ye fɛn fɔ o la kana gosi i ɲɔn wɔɔrɔ o tɛ se ne na ma i ma n bɛ yan i la tɛ Isufu Haidara de nin nala musokɔrɔ ka ne bi musokɔrɔ kan bɛ siɲɛ kelen tɛ fo siɲɛ fila nala ni Isufu Haidara ni Isufu Haidara ma ko bɔ nin na n'a ma ko bɔ nin na Mali kɔnɔ yan nala nin kuma tɛ bi la f'a ye muso in datugu de kan bɔ kan bɛ Isufu Haidara la cikan na o kuma tɛ bila la fo i y'a datugu la de ka confirmer i y'a to ale ma o taa ko to ɲɛfɔ a ye